menye bombara ale de bi tambara kolado hali Mali Guinée ani Burkina ikulo majo abe farato do nyanga ka ke jamana bakelenye awo apa capital be kerot me jo me chamanjala la Guinée be kini fe Burkina bi numa fe on bi chamanjala awo nam a capital ka yoro me yo dode Bamako gawo wala moti okay o bi chamanjala okay nam Sabanigala ko akoni ya takalaje feminye shumiye na bija abido kaba fitrila Mali jamana kuntigi no ye colonel Assimi Goïta ye aye gun min jo a gien buna kunga parafina bela jele darala o de kara sababu ye wati mi ni fanga yelemana Burkina Faso kaw fe Burkina masake kura no ye capitaine Ibrahim Traoré biribiri abolla ka ma mi magwe o de kele Assimi Goïta ye Sabanigala ko anale ani Assimi Goïta ye puma munu vo o de telia la Mali koni ngere disibaye ale kele mise ka farafina klebian va bela jele bo bolola o puma Assimi Goïta ne bi min na nyini fe o de ki ka armée bla min bi se ka to Burkina yere a koronvoyan vayin min na nyamini be kana Mali fanfela la anw yere bi se ka deme jogo mi kana ka sabati azona tele flana Assimi Goïta teriya nyuma mi na bi ni Vladimir Putin che na dalembela anya zedo ka mbolo do ka dese Putin amba wela bambla lisi noir ka e kelendoro abe de ka telephone ta afwa ya ka mago be keleke mena barakala kaba abora dongo Putin ka danga chide muraya chiforayo Sabanigala ko ako ninji flami na fora colonel Assimi Goïta ye fe minye aka keleke na jigi dalembo ka ko yoro ni be colonel Sadio Camara aye ya maria dama ta Burkina jona ko imbi nye chogo mi sorasiya sirafe abenga ngake do Mali ani Burkina colonel Sadio Katama seve ye tigano black sebena sebe mimbi Mali ya maria fe minye Burkina territoire ka fara Mali ga ambakana awo ala daga ni ngawnyi sa manu pop nam nine miri repli tactique stratégique Allah ka hina bubeila Ibeka la wa bubeila Boubé non c'est Ibeka ado Boubé de ministre de l'armée mais Ibeka c'est le règne de Ibeka quoi c'est un repli tactique non Ibeka c'est le règne de Ibeka Ibeka de ka fanga do quoi c'est un repli tactique e bi fanga dule maka dutigi temu ndengo faut dire ala ka hina Ibeka la ala ka hinuna repli tactique on parle pas de vous on parle de Ibeka le chef suprême des armées j'accepte nam Sabanigala ko ako droni bite repli tactique fe minye colonel Pasay Sadio Camara aye wuli ka joke tege no blara o dugu se jebe Mali ka keleke avion aye tatugu bamanjula Burkina adugu koloka Sabanigala ko dugu munumbe no ye solenzoe Burkina adugu chaman be Mali afura ka je pas ka kledi capitaine Ibrahim fota Sabanigala ko on ne maka tulenga maible o mabo nam ako fe menye ministry colonel Sadio Camara ale de blara jona ma risu ka ministry fe no ye Sergei Shoku ye Burkina ka o mago be keleke mina wari bugu bolo labene do mina kana jona Sabanigala ko Mali mata ko ministry ya sigileto aka bureau kono ka telephone ta o yoro ni be hélicoptère kwalo ani blendeu unana suru Burkina Faso jasaw la hawla wala quwwata illa billah lazim anda nunu nywana wa anda nywana uka doni ndo ajede utikwana ayo nam utikwana Sabanigala ko ako kabo kera fami ngoni ye Burkina Faso ya ye fonga soro dana ya sinzina opma capitaine Ibrahim Traoré aye min lanyini muna Mali ni Burkina Faso antike kelenye sabula ambe jamana kelende kunungo sani tuwabu kana do ani nyanje Sabanigala ko ako o bara kele maami ngunye Mali sirabo kana Assimi Goïta kana pumanyanya o ye colonel Mamadou Doumbia ye lagineka uka masake ale yere nana Mali ka 22 septembre Mali jara ye fo 22 septembre bane abana kata Assimi anyina ko nterge ibita do jumeza abaka so deo Ina 22 septembre la o bana o duje ye ibi halisa abia ta do jume nam Sabanigala ko Mali Doumbia ko
ne m'a dɔn ko n bɛ bali la koyi ne yɛrɛ bolo sa hali san bɛ Laginɛ de ye sabula Mali ani Guinée an bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye ne bɛ min ɲini an ka kɛ kelen ye daw ka yɛlɛ sɛbɛnnikɛla ko ka kɔn o ɲɛ waati min ni CEDEAO kun ye Mali janfa Laginɛ kun y'a ka da bɛɛ lajɛlen yɛlɛ u ka port Mali mina bi doni kana cogo min a bi doni kana ten o nana wolo fɛn min na o de ye Kɛnɛdila Hawtal Balabɛ min wari yɛrɛ bɔra Laginɛkaw kun k'a fɔ Mali yɛrɛ bi lafiya cogo min mina tali n'a nali la k'o to a da Kidali la n'o ye Mali dugukolo ye o donnama kama fɛn min ye Mali faama caman ye olu taara dayɛlɛli kɛnɛ kan e yɛrɛ kun tɛ yen wa Ngumbi a kɛra ɲɛna Laginɛ y'o kɛ sɛbɛnnikɛla ko Mamadi Dunbiya ka laban tuguni Mali douaniers ka dayɛlɛ Mali ye fɛn min ye douane ka so ye an bi lafiya yɔrɔ min na ani baara bi kɛ cogo min Mali ka lafiya Laginɛ ye nin kɛ sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ de kɔfɛ colonel Mamadi Dunbiya y'a laɲini ale ni Mali u ka fara ɲɔgɔn kan Asimi Goita ko Burkina Guinée n'a ma ɲɛ k'a fɔ aw bɛɛ farala ne kan o tuma an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka sigiba kelen ye an ka kɛ kulu kelen ye sɛbɛnnikɛla ko o baara dira maa min ma o de ye ministre Ablaye Diop ye a fɔra ye o tuma n'i ma ɲɛ taama kɔ maa min fɔlɔ nana ne yɔrɔ k'a fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan o ye capitaine Ibrahim Traoré ye an ka taa ɲɔgɔn ye sɛbɛnnikɛla ko taama kɔni kɛra Burkina Fasokaw fɛ yen fɛn min ye sigi kunun ko fɛn min ye Mali ka wasa ministre ye n'o ye Ablaye Diop ye a taara Wagadugu a kunbɛnna maa min fɛ o y'a dɔnɲɔgɔnmuso min n'o bɛ Burkina Faso o yɛrɛ ye ministre ye min ɲɛsinnen bɛ Burkina ani jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw ma o y'a bisimila sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Guinée fana ye o y'a ka ministre bila ka taa o bɛɛ lajɛlen sigira ka kuma ni ka bɛnkan kɛ bɛnkan ninnu bi boli fɛn min kan o de ye ni jamana saba bɛɛ lajɛlen bi kɛ kelen ye sɔrɔ bosoni sira fɛ cogo min na o kumaw fɔra lakanako la an ka fara ɲɔgɔn kan min bɛ se k'a to an ka kɛ kulu ye an ka kɛ fanga ye i n'a fɔ an bɛnbakaw olu ye farafinna tu tigɛ cogo min ni k'u kalanso ɲɔgɔn na hakilinaw de fɔra kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le pays kɔnɔ jamana Georges Sedou sɛnɛkɛla mana i miiri samiya fɛ a ka sɛgɛn ni ɲani na ani maa ti jɛ a ka ɲɔ na Georges Sedou n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura sɛbɛnnikɛba a tɔgɔ de ko Mahamani Touré min ye wulikajɔ ye jamana kɔnɔ Georges Sedou i k'a dɔn jamana sarabulukura minnu bi sen na i k'a dɔn faamubaliya ani tilenni i k'a dɔn Haut Conseil islamique bara k'o den ɲini Georges Sedou i k'a dɔn u ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye min tali kɛ ka ɲɛsin tubabukan min bɛ wa jamana sarabulo kura in kɔnɔ u ko min ma ko laïcité Georges Sedou a n'a kɛ mɔgɔw ka faamuyali an'u ka dɔnniya tɛ kelen ye min ye commission ye ni o bɛ Haut Conseil islamique ko fɔ i k'a dɔn u ye wulikajɔ kɛ jamana sarabulo kura ni k'a tɛndɛ k'a lajɛ i k'a dɔn diinɛ jɔyɔrɔ ye min ye n'o ye silamɛw jɔyɔrɔ yɛrɛ ye min ye wa sarabulo in kɔnɔ ko in ɲɛmaaya bɛ Cɔrɔnɔ Umar Hadi Cam de bolo Georges Sedou k'a dɔn commission in ye jateminɛ minnu kɛ an'u taara bɛn fɛn minnu kan min wololo la Georges Sedou k'a dɔn u ye ɲɛfɔli kɛ a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ Seku Tarawele ka fɔ la a k'u ka kuma nin déclaration minnu bɛ a bɛɛ lajɛlen sɛbɛnnen don tubabukan de la Georges Sedou k'a dɔn ko maa fɔ kan wɛrɛ la i k'a dɔn a bɛ bɔ a minɛ kɔnɔ nka n'i y'a ta k'a lajɛ Haut Conseil olu kɔni bɛ fɛn fila de ɲini fɛn fila min n'o kɔni kɛlen don banamini ye kosɛbɛ préambule ani a bolodako filanan i k'a dɔn fɛn dɔw fɔlen don o de ye n k'i ɲininka commission yɛrɛ bɛnna min kan préambule Georges Sedou n'i y'o ta k'o lajɛ o bɛ hakilina dɔw fɔ a n'a bɛ kuma banamininen dɔ fɔ minnu kɔni faamuyali tɛ jamana ka laïcité Georges Sedou i k'a dɔn mun yɛrɛ don dɛ a bɛ mun de ko fɔ Georges Sedou a ko n'i y'o ta k'o lajɛ laïcité kɔni i k'a dɔn a bɛ taa dulon diinɛ ko de la Georges Sedou i k'a dɔn diinɛ bɛɛ lajɛlen ka kan bɛɛ bɛ se k'i ka diinɛ kɛ a ko laïcité in a b'o de ko fɔ n'i y'a ta a kɔrɔ yɛrɛ ma nka n'i ye ko banba k'u wuli ka jɔ ta k'a lajɛ Georges Sedou ɲinɛnden man ka kɛ k'a fɔ silamɛya de ye diinɛ ye min jamakulu ka ca ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan o jɔyɔrɔ de fana kan ka sɛnsɛn k'o ɲɛdɔn sabula diinɛ ye fɛn ye min n'a kolo ka gɛlɛn kosɛbɛ min i k'a dɔn awa ni tulon man ka kɛ n'a ye o fana k'i bɔ yen Georges Sedou n'i ye jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ du ani denbaya Georges Sedou k'a dɔn o fana kan ka sigi fɛn minnu kan olu ɲɛ ka fɔ k'a perepere latigɛ k'a bɔ ɲɔgɔn na laadaw kokɔrɔw olu kan ka ɲɛfɔ k'a bɔ ɲɔgɔn na Georges Sedou n'a ma ɲɛ k'a fɔ furu bi kɛ o fana ka sɛbɛn a ɲɛ 40 de ma cɛ ani muso olu de bɛ furu ɲɔgɔn ma o bɛɛ ka don constitution na wa awɔ o bɛɛ ka don ayi a ka fɔ k'a perepere latigɛ ne ko u bɛ to a k'a dɔ fɔ le genre a kɔrɔ ye mun ye de le genre habunu ngalanen don ni genre fɔra tubabukan jɛ yɛrɛ la o kɔrɔ de ye cɛ ani muso mais maa minnu bɛ genre fɔ n'u ye genre fɔ dɔrɔn o kan tɛ cɛ ma o kan bɛ muso de ma
le respect du genre. Justement, c'est-à-dire que moi, Imaï, au Capement, il n'y a pas de n'a fɔra les gens o kɔrɔ ye cɛ ni muso a bɛɛ ka kan mais bi bi in na droit de l'homme ko ani droit de femme ko fɔlɔ n'u ko les gens o ye muso jɔyɔrɔ ka bonya kuma kɔrɔ de y'o ye. I ɲɛ b'o yɔrɔ o tubabu kan minnu na dɛ parce que n'u ma peripérer la pièges de do c'est des pièges justement i sigilen bi to il faut genrer a y'a genrer han i b'o kɔrɔ dɔn a ye musow dɔn a la a ye musow dɔn a la alors que a sensi yɛrɛ la genre kɔrɔ ye cɛ ka k'a la muso ka k'a la mais n'i nka ma a y'a genre dɔrɔn o bɛ musow de kɔ ni de don Jean-Ti Seydou a ma diɲɛ dɔn a ma faamu Jean Sodi k'a dɔn wulikajɔ la haut conseil kɔni ye min fɔ a y'a sɛbɛkɔrɔ k'a jɛya ni furusiri bi kɛ Jean Sodi k'a dɔn cɛ ani muso Ala y'an da o dacogo de la cɛ ni muso olu de ka furu bi siri ɲɔgɔn ma a ko kun t'a tɔ u tulo t'a fɛ ka mɛn Jean Sodi a ka fɔ k'a jɛya gɔrijigɛniya a n'a damata walew ani ko wɛrɛ minnu bɛ yen Jean Sodi a ka sɛbɛnden noir sur blanc mais o sɛbɛnnen don a bɛ constitution kɔnɔ non on peut pas tout mettre dans la constitution bon o de ye problème ye o ye ligne baw de loi de b'o ɲɛfɔ il y a une loi il y a une loi qui s'appelle le code de la famille et de la personne ne ko min kɛra ATT fɛ ne ko n'a fɔra k'a jɛya o b'a tiɲɛ de ya non mais a fɔlen don ka jɛya j'ai posé une question n'a fɔra sisan a ka sɛbɛn gɔrijigɛniya cɛ ni cɛ muso ni muso c'est interdit dans la loi n'o sɛbɛnna o ye kojugu de ya mais c'est déjà écrit o b'a kɔnɔ wa o b'a kɔnɔ o sɛbɛnnen don ka ban e ko grande ligne mais je te dis k'a b'a kɔnɔ d'accord anw ma kalan ne kɔni m'a kalan a b'a kɔnɔ koyi non kuma tɛ wa diinɛmɔgɔw kɔni y'u ta fɔ k'a bɔ a la dɛ i b'a dɔn kɛ dɔw de b'a fɛ fɛn o fɛn b'u kɔnɔ a bɛɛ de ka don nin constitution in na o de ye fɛnɛ problème ye ah oui a bɛɛ o la n'o kɛra loi bɛɛ bi bila sa an b'a bɛɛ kɛ constitution ye n'o kɛra a bɛ ɲami Jean-Ti Seydou maa bi taa ka segin ko min kan a ɲuman kelen kɛ an kana segin kuma in kan o de kɛra ATT y'o kɛ a kasa ATT y'o kelen kɛ koyi mais il y a eu des problèmes ATT clé la est-ce que mankan wuli justement o de la ɲɛna le code de la famille et des personnes o de y'a to bi ni silamɛ furusiri dagara c'est légal fɛn caman b'o kɔnɔ koyi u ka kɛlɛ de kɛ u ka appliquer a jɛ kan o bɛ cɛ ni cɛ ka furu kɔn o bɛ muso ni muso ka furu kɔn o bɛ fɛn caman gɔn jamana kɔnɔ o conseil ko le mot laïque Jean Sodi o de ye kuma ye min kɔni n'a dibi ka bon o de ka sama ka bɔ a la k'a perepere latigɛ ni masakɛ kura bɛ sigi kuranɛ ka d'a ma a k'i kale kuranɛ kan ne ye kuma in faamu sisan j'ai compris tu as compris maintenant non j'ai compris voilà j'ai compris Jean Seydou minnu perepere latigɛ fɔlen don a ka jɛya cɛ tɛ muso tɛ Jean Sodi k'a dɔn nin kuma bana minnu dulonnen don sani dugu cɛ i k'a dɔn a ka sɛbɛn noir sur blanc k'a jɛya Jean Sodi n'o kɛra bɛɛ lajɛlen b'i ta fɔ a ko n'o tɛ n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ nkɔri bɛ yɔrɔ dɔw la minnu kɔni de ye a bɔ wulikajɔ ye i n'a fɔ sarakisɛ min bɛ yen n'o article 11 avant projet i k'a dɔn o ma fɔ k'a jɛya kosɛbɛ jama ma faamuyali sɔrɔ o fana k'i bɔ yen avant projet i k'a dɔn a sarakisɛ min fana bɛ yen n'o article 32 avant projet jamana kɔnɔ Jean Sodi k'a dɔn a bonya ni karama min kan ka ta ka ɲɛsin diinɛ ma jango silamɛ diinɛ o fana ɲɛ kan ka fɔ Jean Sodi an bɛɛ ye kelen ye i k'a dɔn a laban bɛ na ni gɛlɛya caman ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura an tɛ taa dɛgɛ min ayi ni hakilina kura min donnen don conseil des ministres min dɛmɛna kɔsɛ in na yɛlɛmaba don n'a sɔrɔsiw ka kunda la Jean Sodi k'a dɔn sɔrɔsi ɲɛmaaba i k'a dɔn minnu bolo tun bɛ ca la Jean Sodi k'a dɔn a caman wulila ni ka maakɔrɔ bila u nɔ na sɛbɛnnikɛla ko yalima nin wuliliba in ani nin yɛlɛma kura in yalima a bɛ mun de kofɔ sɛbɛnnikɛla ko hɛrɛ b'a kɔfɛ sɔmin kelen don waati la k'a fɔ min ye ayiwa l'armée a kelen bɛ ka bolokura min bɔ n'o ye kɛlɛbolokura ye Jean Sodi k'a dɔn yɛlɛmani de bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn ni kura ka don awɔ kɛlɛbolo in na o de la min ye sɔrɔdasikuluw ye u ka ɲɛmaaba so 6 o da kolonji la k'a filekolonji ni ka maakuraw wele sɛbɛnnikɛla ko jɔni don dɛ chef d'état-major de l'armée de terre général de brigade Aruna Samake wulila ani garde national du Mali colonel Famouke Kamara o wulila o sigira directeur olu de sigira i bɛ ka kuraw de to a fɔ kuraw de ninnu ye ne ye armée ko dɔn il fallait me demander
Ah oui, c'est vrai, tu as raison. Je suis le 6e colonel. Les 6 nouveaux responsables militaires nommés au cours de ce conseil des ministres sont, entre autres, Makura Minou Mwelela, chef d'état-major général armée de terre, général de brigade Aruna Samake, Osigira, Ani gardien national du Mali, colonel Famouke Kamara, Ouelela, directeur général gendarmerie nationale, Okera général de brigade Moussa Toumani Kone, Mimbi Faroukan, Oe directeur de la sécurité militaire, colonel-major Nuhu Ouattara, Ani directeur génie militaire, colonel-major Migne Faraba Sangare, directeur central des services de santé, armée, médecin, colonel-major Gedjouma Dambele, Nounou de Welela, Awaninga Bla Korole ou Nona. Tous, Joan Sedicado ni Wulika John Mingera sur la Secunda, Sebenekalako Niataka Laje, Minye Wulika John Jatimene, Minou Wulila Ningabu Nona, ou de Kera chef d'état-major général de l'armée de terre, général Félix Diallo. Dailo de Afilila. Diallo. Général Félix Diallo. Oulila. Migne garde national général. Élisée Dao. Oulila. Directeur de la gendarmerie nationale. Général Sambou Mingoro. Sambou Mingoro Jakite. Tieni Mouto Kali Tokofoya. Amaruela. Aïseke. Amaruel ka atina ko kamai. E kwa ayra ka nama bonzali. Dongo na me folige gendarmerie nationale nyama général Sambou Mengoro aterido aterido de aba général Sambou Mengoro jagite ani journaliste be kadi koyi awulla ende kunda do o de awuli o e kunda do de awuli ne ba do journaliste edu sebanikela ko ko sura sukulu kani wuli ka jom mi na kera ako aywa dorete de mi woni yelema ye o de be ke sababu ye ka do fenkura chama be family ka soro ako na soro la ku mafo e ka do nu wuli la ma kura weleli ku jonjon mafo ala joni sedu mo be se ka fo ka daminga o de jamana kundi ya hami mina abi wati jambo no ye kele asimu goita ye i ka dɔn a kelen bɛ ka tila kura wo ani bɔfɔ kura minnu da jamana yɛrɛ lakani na jɔnni sudi k'a dɔn a ti ɲɛ abada fo falenni de ka kɛ ni hakili b'a la janvier kalo tile 20 tɛmɛnen i b'a ye k'a fɔ ayiwa min ye l'armée ka sali ye asimu goita kun ye kumaba caman fɔ jɔnni sudi yalama a kun bi daminɛ nin de la fɔlɔ wa ko tɔ bɛ kɔfɛ kɛlɛbolo kura min bɛ n'u k'a ma ko tile kura jɔnni sudi k'a dɔn ko nin de tɔto bamandi la o kɔni ye k'u si den de ban ni k'u si la tunu min ko ni wuli ka jɔ ye asimu kalika do vote nataw o k'a sɔrɔ jamana furanna k'a jɛ i k'a dɔn kun k'a kelen mankan kelen o ti Mali yɔrɔ si bɛɛ lajɛlen ka se ka taa vote nin kun ye sɛbɛn ye